Bi ye tɛnɛ dababila kalo tile 24 san 2026 Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli ni waleɲumandɔn bɛ aw bɛɛ lajɛlen farafinna fara farajɛla kan aw bisimila Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira kan don kibaru kɛnɛ kan kunnafoni waati sera. Kunnafoni daminɛla bi an ka bi kunnafoniya gale bɛ tali kɛ an ka jamana minisiri ɲɛma ale ka taama kan Alizeri jamana o kɔnɔ. Hakilina jiginna utukalo tile 9 san 2026 Alizeri jamanakuntigi ka yamaruya kɔnɔ. Alizeri minisiri ɲɛma ale ni an ka minisiri ɲɛma ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira la ni ka kumaɲɔgɔnya caman kɔni tɛmɛw ni ɲɔgɔn cɛ. O hukumu kɔnɔna la kunnafoniw y'a jira k'a fɔ bi tɛnɛ utukalo tile 24 san 2026 an ka jamana minisiri ɲɛma ni o ye Général de division Abdulaye Mayiga ale ni Alizeri jamana minisiri ɲɛma Sifi Girep olu bɛna ɲɔgɔn ye bi utukalo tile 24 san 2026 min na kumaɲɔgɔnya caman o kɔni bɛna tɛmɛw ni ɲɔgɔn cɛ. O kɔfɛ an ka minisiri ɲɛma ale ni Alizeri jamanakuntigi olu fɛnɛ bɛna ɲɔgɔn ye min na Alizeri jamana minisiri ɲɛma ka fara an ka minisiri ɲɛma ka u ye kumaɲɔgɔnya mun tɛmɛw ni ɲɔgɔn cɛ ni ka o jaabi laban olu kɔni bɔ. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na i ko sisan nɔ ni ɲɔgɔn ye ninnu kɔni kunba dɔ kɔni Mali ni Alizeri jamana ka jɛɲɔgɔnya ni baarakɛɲɔgɔnya a bɛ tali kɛ o la fo ka taa se lakanako olu ma. O de hukumu kɔnɔna la an ka minisiri ɲɛma ale kɔni taara bi Alizeri jamana kɔnɔna la utukalo tile 24 san 2026 o bɛna tile kelen ɲɔgɔn ye kɛ. Mali ka kɛlɛkɛ pankuru ye dankari kɛ banbaciwale tigilama caman na dɔgɔkun tɛmɛnen. État-major général des armées ko a bɛ maliden bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ ka kɛɲɛ ni an ka lakana finitigilakaw ka wulikajɔ ye. O hukumu kɔnɔna la sibiridon utukalo tile 22 san 2026 Kidali mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Abeyi Bara Woroduguyan fan fɛ an ka wolomasigi tabaw ye ci kɛ ka ɲɛsin kulu marifatigiw dagayɔrɔ kɔni ma min kɛra sababu ye u ka kɛlɛkɛminɛnw ka taa se u bololaminɛnw k'o bɛɛ lajɛlen kɔni alaki k'u ban pewu. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ o don kelen Douentza mara la Bulkisika olu fɛ yen nɔ ci kɛra ka ɲɛsin u dagayɔrɔ kɔni ma min na jatigɛwalekɛla ɲɛma olu dɔ kɔni tun bɛ Bulkisika olu fɛ yen nɔ. An ka wulikajɔ wolomasigi tabaw ka wulikajɔ kɔnɔna la o kɛra sababu ye ni ka u dagayɔrɔ kofɔlen k'ale kɔni bɛɛ lajɛlen alaki k'a ban pewu fo ka taa se u ka kɛlɛkɛminɛn n'u ka bolimafɛn olu ma. Karidon utukalo tile 23 san 2026 Masina Worodugu Tilebiyan fan fɛ an ka wolomasigi tabaw ka wulikajɔ kɔnɔna la u taara bɔ jatigɛwale tigilamaw dagayɔrɔ dɔ kɔni ka Masinaka olu fɛ yen nɔ min na u ye ci kɛ ka ɲɛsin nin yɔrɔ kofɔlen ma ni k'a filenkolo ci k'a dagakolon ci. État-major général des armées y'a jira k'a fɔ ko jateminɛw olu bɛ sen na yaasa nin yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔni yɔrɔ ci minnu kɛra ni ka se ka a yɔrɔ kɔni ciw dama dɔn ka ɲɛsin jatigɛwalekɛla kulu olu kɔni ma. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na i ko sisan sɛgɛsɛgɛliw olu kɔni bɛ sen na halisa nin yɔrɔ kofɔlenw na yaasa ka dankari kɛ banbaciwale tigilama olu la. État-major général des armées bɛ maliden bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ jatigɛwale tigilamaw mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka wolomasigi tabaw ɲini ka garan dɔw la ni ka tila ka population n'o o ye dugudenw ye ka olu bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ halisa u k'u ka danaya kɔni to an ka wolomasigi taba olu kan. Wolomasigi taba maa 22 olu falila jatigɛwalekɛla maa 9 o la ANEFISCA olu fɛ yen nɔ kunun kari utukalo tile 23 san 2026 sɔgɔmada fɛ ka kɛɲɛ ni an ka finitigilakaw ka wulikajɔ kɔni ye. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ o waleya in kɛlen kɔfɛ fɛn min kɔni an ka wolomasigi taba maa 22 ninnu ye fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛra ni ka u kunda Gawo ka olu fɛ kan yaasa ka taa ni maa kofɔlen ninnu ni o y'an ka wolomasigi taba maa 22 ka to olu larawe u ka kɛnɛya ko olu siratigɛ kan. U bilalen kɔni kɛra nisɔndiyaba ye an ka wolomasigi taba olu ma fo ka taa se u somɔgɔw olu ma. An bɛ don min na i ko bi Office central des stupéfiants ale ka wulikajɔw fanga bonyanen don kosɛbɛ yaasa ka dankari kɛ ɲanaminimafɛnw la an ka jamana kɔnɔ ni ka tila ka foroba kɛnɛya o kɔni sinsin
min na u ka wulikajɔ kɔni kɛra sababu ye karidon utukalo tile 23 san 2026 kɔnɔna la ni ka taa tɛgɛda maa 4 olu kɔni ka Bamakɔ dɔ fiyɛba ale kɔnɔna la min na u ye ɲɛnaminimafɛn kilogaramu 300 fo ka taa se a garamu 607 k'o minɛni maa 4 olu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la tramadol diazepam valium fo ka taa se shisha o kɔni ma kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ni ɲɛnaminimafɛn ninnu kɔni feerelen musaka valeur bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ taa i jɔ $300,000 o de la a jirala k'a fɔ sibiridon utukalo tile 22 san 2026 brigade mobile d'intervention de Bamako ale ka wulikajɔ fɛnɛ kɛra sababu ye Banankɔrɔ baramali ale yɛrɛ kɛrɛfɛla la ni ka tɛgɛda maa dɔ olu kɔni ka ɲɛnaminimafɛn o la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɛnaminimafɛn min wele ko tadol ni bɛɛ lajɛlen kɔni b'ale dɔn bulokere la ni ka tɛgɛda ɲɛnaminimafɛn 132 ka Banankɔrɔ baramali ale yɛrɛ masurumaya la kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ɲɛnaminimafɛn fɛnɛ kɔni bɛ yen nɔ ko arayɔl fort o kɛra sababu ye o karitusi 132 ka tɛgɛda o kɔni kan min na ale kɔni pake kelen kɔni kɔnɔna la min bɛ sɔrɔ a kɔnɔ o bɛ bɛn ɲɛnaminimafɛn 1300 ma ni o ye arayɔl fort ye an bɛ waati min na i ko sisan nɔ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ni ɲɛnaminimafɛn ye ale kɔni minɛna car dɔ de kɔnɔ min bɔra an kɛrɛfɛ jamana dɔ ale kɔni na kunnafoniw y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi OCS ka wulikajɔ fanga kɔni bonyanen don kosɛbɛ ni ka se ka dankari kɛ ɲɛnaminimafɛn olu kɔni na an ka jamana kɔnɔ ni maa kofɔlɔ ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ OCS ale ka bolo kan o ni min ka kan sariya siratigɛ la o bɛna da u kan. An bɛ don min na i ko bi fɛn min kɔni tajiko ye o nɔgɔyalen don kosɛbɛ an ka jamana ale kɔnɔ sibiridon utukalo tile 22 san 2026 an ka wolomasigi tabaw ka wulikajɔ kɔni kɔnɔna la fɛn min kɔni ye Doyilaka olu fɛ yen fo ka taa se Seguka olu ma taji kɔni bilala ka taa di ni maa kofɔlen ninnu kɔni ma u sigiyɔrɔ la ni an ka wolomasigi tabaw ka wulikajɔ ye kunnafoniw y'a jira k'a fɔ karidon utukalo tile 23 san 2026 Mɔptika olu fɛ yen nɔ fɛn min ye taji ale kɔni escortera an ka wolomasigi taba olu fɛ ka taa di Mɔptika olu ma an bɛ don min na i ko bi fɛn min kɔni ye tajiko ye ale kɔni ka nɔgɔn kosɛbɛ Mali jamana ale kɔnɔ. An bɛ taa Kasebugu ka olu fɛ yen nɔ Kasebugu DRCC ka wulikajɔ kɛra sababu ye ni ka taji yuruguyurugulen litiri 29 kɔni minɛ maa dɔ olu la kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ka kɛɲɛ ni direction régionale du commerce de la consommation et de la concurrence ka wulikajɔ u ye tɛgɛda maa 4 olu kɔni ka taji yuruguyurugu ale la min kɛra sababu ye ka sterling 2 fo ka taa se taji kɔni min lasago minɛn minnu kɔni kɔnɔ k'o minɛni maa 4 kofɔlen ninnu na a jirala k'a fɔ fɛn min ye taji kofɔlen kɔni ye ale bɛɛ lajɛlen kɔni faralen ɲɔgɔn kan a bɛnna litiri 29 ma an bɛ waati min na i ko sisan ni maa 4 olu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ DRCC ale ka bolo kan. Sido denmisɛnnin dɔ tora kɔ la Biladugu ale kɔnɔ karidon utukalo tile 23 san 2026 fɛn min ye denmisɛnnin masinɛ yɛrɛ ye a jirala k'a fɔ a si kɔni bɛ san 10 bɔɲanko kasara in ale kɛra karidon nɛgɛ kanɲɛ 11 tɛmɛnen ni sanga 30 ye kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ denmisɛnnin caman olu de kɔni kun y'u kunda kɔ kan min na a jirala k'a fɔ k'u kɔni kun b'a la ka taa mɔni de la kɔ la kunnafoniw y'a jira k'a fɔ mɔni kɔni senfɛ fɛn min kɔni denmisɛnnin fitinin min si bɛ san 10 bɔɲanko ale kɔni tora Sido ale kɔ la Biladugu ale yɛrɛ kɔnɔ. Maa maramafɛntigiw ka bingani kɛra sababu ye jumadon utukalo tile 21 san 2026 Bajangara mara la ni ka maa 8 kɔni bɔnɛ u ni na kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bajangara dugu min kɔni bɛ yen ko Dokani ale ni Siru maa maramafɛntigi dɔw binna ni dugu kofɔlen ale kɔni ka jumadon utukalo tile 21 san 2026 n'o kɔni kɛra sababu ye ni ka maa 8 olu kɔni bɔnɛ u ni na Bajangara mara ale la. An bɛ
taa Guinée ka olu fino Guinée ɲamankasara kɛra sababu ye ni ka maa 30 bonyanko olu bɔnɛ u ni na fo ka taa se maa caman olu jogini ma sibiri su fɛ ka dugu jɛ kari la utukalo tile 23 san 2026 Dar es Salaam Besia commune na kunnafoniw y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ɲama ye ale de kɔni yurula n'o kɔni kɛra sababu ye maa minnu kɔni bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na ka maa 30 bonyanko kɔni bɔnɛ u ni na fo ka taa se maa caman olu jogini ma ka kɛɲɛ ni protection civile k'a fɔ ye kunnafoniw y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na i ko sisan halisa ɲinini olu kɔni bɛ sen na maa minnu olu fɛnɛ jogina dɛmɛ kɔni donna olu ma kɛnɛya ale siratigɛ kan nin waleya in kɔni kɛra sibiridon su fɛ ka dugu jɛ kari la utukalo tile 23 san 2026 Guinée jamana ale kɔnɔ. An bɛ taa Niger ka olu fino Niger wolomasigi tabaw dagayɔrɔ min bɛ Tesa Dosso mara la kunnafoniya y'a jira k'a fɔ maa maramafɛntigiw olu ka bingani kɔni kɛra sababu ye ni ka maa 18 olu kɔni bɔnɛ u ni na ni ka maa 3 olu jogi a jirala k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnniyala jatigɛwale kulu min kɔni bɛ yen nɔ ne a jɛkulu kɔni tɔgɔ ko Lakirawas olu de kɔni ka bingani kɛra sababu ye ni ka maa 18 bɔnɛ u ni na Tesa Dosso ale mara la ni ka maa 3 olu kɔni jogi jumadon utukalo tile 21 san 2026 kunnafoniw y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye agence dɔ ye ni ale kɔni bɛ wari de kɔni ci u ka bingani kɛra sababu ye ni ko o yɔrɔ kofɔlen kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛ o kunnafoniya kelenw y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ni bingani ye ale kɔni juguyara kosɛbɛ min na maa caman olu kɔni bɔnɛna u ni na jumadon utukalo tile 21 san 2026 Niger ka olu fɛ yen. An bɛ taa Somali ka olu fɛ yen nɔ ka kɛ ni programme alimentaire mondial ale ka kunnafoniw ye kunnafoniw y'a jira k'a fɔ Somali ka olu fɛ yen nɔ fɛn min ye Somali jamanaden ma 6 bonyanko an bɛ don min na i ko bi kɔngɔ kɔni kɛlen don ka dadigi kɛ olu de la a jirala k'a fɔ dugu ale yɛrɛ kɔni kɔnɔ n'o o ye Somali jamana kɔnɔna ye a tila maa fanba kɔni bɛɛ lajɛlen ni kɔni bɛ yen nɔ kɔngɔ kɔni bɛ maa minnu na an bɛ don min na i ko bi a jirala k'a fɔ an bɛ waati min na i ko sisan nɔ Somali ka olu fɛ yen nɔ maa 2 olu de kɔni bɛ yen nɔ kɔngɔ kɔni kɛlen don ka dadigi kɛ minnu kɔni na kosɛbɛ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ nin kɔni waleya in kɔni sababu kɔni bɔlen don lakana ko fo ka taa se waati yɛrɛ yɛlɛma ale kɔni togoya olu ma o de kɛlen don ka fɛn min ye kɔngɔ ye ko o kɔni ɲɔɲɛ kosɛbɛ Somali jamana ale kɔnɔ. An bɛ taa Gana ka olu fɛ yen nɔ Gana kunnafoniw y'a jira k'a fɔ Gana jamana ale kɔni b'a fɛ ka courant kɔni di Nigeria jamana ale ma kunnafoniw y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni Nigeria jamana ye ale de kɔni bɛ gazi k'o kɔni di Gana jamana ma min na Gana a kɔni b'o yɛlɛma ka kɛ courant ye ni ka tila ka Nigeria jamana ale kɔni bololasɔn kunnafoniw y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye Gana jamana ye a ka laɲini de kɔni ye ni ka farafinna tilebiyanfa ka courant kɔni di olu kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnniyala an bɛ don min na i ko bi o kunnafoni kelen y'a jira k'a fɔ Gana jamana ale de kɔni bɛ courant di Burkina Faso Benin Togo fo ka taa se farafinna jamana caman olu kɔni ma. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira ladebaaw ni de bɛ dansigi an ka bi tɛnɛ ale kunnafoniyaw la aw k'an bɛn waati wɛrɛ kunnafoni kura olu kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ ni ka tunga ja tungaran kɛ olu la aw k'an bɛn don n'a nataw kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan.